San 1948 na Modibo Keita ale nana kana suganti ka kɛ foroba ladilikɛla ye n'an ko ma faransikan na ko conseiller général Sudan français jamana tɔgɔ la marabolo o kunna marabolo min ni o bɛ Bamako ani Kita ka o kofɔ san 1953 la a nana kana suganti ka kɛ ladilikɛla ye faraɲɔgɔnkan kulu kunna faraɲɔgɔnkan kulu min ni o bɛ Faransi jamana kofɔ n'an ko ma ko conseiller de l'Union française o de la san 1956 o nɛnɛba kalo tile 26 n'o ye san kalo 11 ye Modibo Keita ale nana kana kɛ sigida ɲɛmɔgɔ ye Bamako kunna n'an ko ma ko maire o kɔfɛ a tila ka suganti fana ka kɛ wasaden ye n'an ko ma ko député wasabulon kɔnɔna na wasabulon min ni o bɛ Faransi jamana kofɔ ni an ko madanya walawala na faransikan na ko Assemblée nationale française Faransi wasabulon kɔnɔna na Modibo Keita ale nana kana kɛ o bulon kantigi dankan ye n'an ko ma ko vice président a nana kana sigi siɲɛ 2 ka kɛ jamana ka kalatigi ye ni an ko ma secrétaire d'état o nana kana kɛ fanga 2 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na ni o ye Faransi jamana fanga ye o fanga min filɛ o ye o tun bɛ Faransi jamana a ka jamana yɛlɛmɛ bolo 4nan ka o kofɔ n'an ko ma ko 4ème république k'a kɛ kalatigi ye Faransi kɔgɔji kɔfɛ jamanaw tɔgɔ la n'an ko ma ko secrétaire d'état à la France d'outre-mer o fɔlɔfɔlɔ o nana kana kɛ Maurice Bourges Mounuri o ka fanga kɔnɔna na ni o ye gouvernement ye o fanga de kɔnɔna na Modibo Keita ale sugantira ka kɛ jamana ka kalatigi ye n'o ye secrétaire d'état ye o nana kana kɛ ka bɛn ni san 1957 o wasiwara kalo n'o ye san kalo 6nan o tile 17nan don ye kana bila san 1957 o nɛnɛba kalo n'o ye san kalo 11nan tile 6nan don ye Modibo Keita ka sugantili ko 2nan Faransi fanga kɔnɔna na u ka jamana yɛlɛmɛ bolo 4nan kɔnɔna na secrétaire d'état jamana a kulu min bɛ yen n'o bɛ fanga kofɔ o ɲɛmɔgɔyaso la n'an ko ma ko présidence du conseil de gouvernement a don mɔgɔ min yɛrɛ tun bɛ Faransi fanga a ɲɛmɔgɔya la ye n'o ye gouvernement ɲɛmɔgɔya ye o tun ye Félix Gayard ye Modibo Keita kɛra o baarakɛɲɔgɔn ye k'a daminɛ san 1957 o nɛnɛba kalo n'o ye san kalo 11nan tile 18nan don ye ka na bila san 1958 o dabata kalo n'o ye san kalo 5nan tile 14nan don ye o kɔfɛ san 1957 la Modibo Keita ka bɛrɛbɛrɛli kuruga ni o ye RDA ye ale nana kana sebaya dɔ sɔrɔ sebaya min n'a dara kɛnɛ kan k'a kɛ ŋɔɲaki ye kalataw olu senfɛ o san yɛlɛma Modibo Keita ale sugantira ka a kɛ duguma wasabulon min bɛ yen ni o bɛ Mali ka fara ɲɔgɔn kan jamana ka o kofɔ ni an ko ma ko Assemblée constituante de la Fédération du Mali Modibo Keita a nana kana kɛ o ɲɛmɔgɔ ye a don o Mali fara ɲɔgɔn kan tɔn n'o ye fédération ye jamana mun ni jamana min tun bɛ o kɔnɔna na o ye Sudan français ani Sénégal jamana kana se Haute-Volta ma kana se Dahomey ma Dahomey min n'o bɛ wele bi ko Benin Haute-Volta min n'o bɛ wele bi ko Burkina Faso Sudan français o bɛ wele bi ko Mali nka jamana minnu bɛ yen mun bɛ tali kɛ Haute-Volta la kana se Dahomey ma o jamana 2 minnu filɛ o ye kabini olu donna papali guanna o ɲɛmɔgɔw la olu giringirinna fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka u yɛrɛ fosi ka bɔ Fédération du Mali la ni o ye Mali fara ɲɔgɔn kan jamana ye o de kama san 1960 o kirifɔ kalo tile 20nan don ni o ye san kalo 7nan ye Modibo Keita ale nana kana suganti ka kɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ni an ko ma ko chef de gouvernement Mali fara ɲɔgɔn kan jamana tɔgɔ la ni o ye Fédération du Mali ye i n'a fɔ an y'o fɔ kaban o fédération in kɔnɔna na Sudan français n'o ye bi Mali ye o tun b'a kɔnɔna na ka fara Sénégal kan tuma min na ni o fara ɲɔgɔn kan jamana n'o ye fédération ye ne o cili nana kana kɛ ka bɛn ni san 1960 o tulafin kalo ni o ye san kalo 9nan tile 22nan don ye Modibo Keita ale sɔrɔla o la ka Sudan français o ka yɛrɛma hɔrɔnya o welewelema kan a nana kana o kɛ ko Sudan français ye a yɛrɛ ta o Sudan français o de tɔgɔ sɔrɔla o la ka yɛlɛmɛ ka kɛ Mali jamana ye o Mali jamana min ni Modibo Keita kɛra o ɲɛmɔgɔ fɔlɔ o kuntigi fɔlɔ de ye san 1960 an bɛ jɔ o yɔrɔ la pereperelatigɛ dɔw bɛ yen ka o di lamɛnbaaw olu ma
ka da ka mɔgɔ caman b'a fɔ ko Modibo Keyita ye coup d'état de kɛ ko kalata ma kɛ a ye. Mɔgɔw kan bɛ kalata sugu min ma, jamana kɔnɔdenw ka bɔ ka taa kalata jamanakuntigi o kun tɛ a wagati kama. Fɛn min kun bɛ yen o ye régime parlementaire de ye. O ye jumɛn ye? N'o ye wasadenw ka fanga ye. Jamana kɔnɔdenw olu de kun bɛ wasadenw suganti kalata la. A don kama Modibo Keyita yɛrɛ ye wasaden ye. Wasadenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ fana olu de kun bɛ jamanakuntigi suganti. O de kama min ye wasabulo min bɛ yen n'o bɛ fara ɲɔgɔn kan jamana ko fɔ, o wasadenw olu de farala ɲɔgɔn kan ka yɛrɛma hɔrɔnya ko ka diɲɛ ni a ye. Ni ka tila fana ka Modibo Keyita suganti o san kelen na n'o ye san 1960 ye, ka Modibo Keyita ka a kɛ jamanakuntigi ye, Mali jamanakuntigi ye. O ka bɔ yen fana tuguni min ye san 1964 o dabata kalo o tile 13 ye fana min ye Modibo Keyita ye, a nana ka na suganti wasadenw fɛ tuguni ka kɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔ ye. O don kama wasaden kun ye 80 ye, nka san 1960 ta wasadenw kun ye 82 ye, ka sababu kɛ Amadu Kulubali o kun bɛ a don kama kana se Famara Kulubali ma. Nka Amadu Kulubali pankurunko kasara dɔ ye ale sɔrɔ Maroc jamana kan. O y'a sɔrɔ fɛnɛ min ye Famara Kulubali ye, ale fɛnɛ tɛ tuguni. O maa fila bɔlen a la san 1964 o dabata kalo ni o ye san kalo 5 tile 13 don ye. Wasaden kun ye maa 80 ye. Olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'u kumakan kɛ kelen ye. Mɔgɔ kelen si tɛ yen min ye a jira k'a fɔ k'u ma sɔn Modibo Keyita ye. Bɛɛ y'a jira k'a fɔ k'u sɔnnen bɛ Modibo Keyita ka fanga ma. O kumana fɛ u y'a suganti siɲɛ 2nan na ka a sigi Mali kunna ka a kɛ Mali ɲɛmɔgɔ ye. A wagati kelen fana kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw olu kun tɛ i ɲɛsin n'a ka kalata kɛ ka jamanakuntigi ta. N y'o fɔ ka ban k'a fɔ jamana kɔnɔdenw kun bɛ wasadenw de ta. Wasadenw yɛrɛ damaw fana bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jamanakuntigi suganti. O tagabolo min filɛ o ye senna san 1960 fo kana se san 1964 ma. O ye tagabolo ye bi ni o bɛ ye hali jamana dɔw olu kan. Ɲɛjirala na i n'a fɔ Togo jamana, Farafinna yan, kana se Afrique du Sud jamana ma. Wa wasaden minnu ko falen filɛ o ye, fanga bɛ olu la ka jamanakuntigi sigi cogo min na, fanga b'u la fɛnɛ ka jamanakuntigi lawuli. Afrique du Sud jamana kan wasadenw olu de la k'u ka jamanakuntigi dɔ min tɔgɔ ye ko Jacob Zuma k'ale lawuli. U ye dɔwɛrɛ fɛnɛ lawuli min tɔgɔ ye ko Thabo Mbeki. Nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye régime parlementaire ye, ni o ye ko wasadenw de ka jamanakuntigi suganti. Jamanakuntigi min ye wasaden ye o tagabolo o la sara bi. Fɛn min bɛ sen na jamana kɔnɔdenw olu bɛ wasadenw ka olu suganti. O wasadenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ wasabulo ɲɛmɔgɔ suganti. O wasabulo ɲɛmɔgɔ min fana filɛ o ye, o bɛ se ka kɛ jamanakuntigi nɔnabila ye n'a kɛra ko jamanakuntigi ntanyana walima ko dɛsɛ dɔ nana ka na a sɔrɔ min ni o bɛ a bali a ka fanga baara ko kɛ. Wa tagabolo wɛrɛ min fana bɛ yen bi o de ye k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw olu de bɛ jamanakuntigi suganti. Nka galegale a kun tɛ ten. O la an bɛ nin pereperelatigɛ ninnu di walasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ lagosili kɛ ka ɲɛsin Modibo Keyita n'a taamaɲɔgɔn ma ko u ye coup d'état kɛ n'o ye Kafo Jaso ye ko kalama deli ka taa u ye. U k'a dɔn k'a fɔ kalata min bɛ senna bi ani min kun bɛ yen Modibo Keyita ka wagati la kelenw tɛ. An bɛ min na bi o ye suffrage universel direct ye. Nka min tun bɛ yen galegale o ye régime parlementaire ye. Ni o de ye k'a fɔ ko wasadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ olu kun bɛ jamanakuntigi suganti. Nka bi jamana kɔnɔdenw bɛ bɔ ka jamanakuntigi suganti. A nana o la ka jamana marali sira min ta o kɛra sɔrɔ ani fanga o furubayali ye ni an ko ma ko socialisme. Bolofara fɛn fɛn de bɛ yen ni o bɛ jamana a sɔrɔ kow ka olu kofɔ baarakow kofɔ, a nana ka na dɔɔni dɔɔni ka ni kura fiyɛ olu la ka olu baarakɛ law ka olu hakilinaw ka a falen ka kɛ sɔrɔ ani fanga furubayali o miirinaw ye ka bɔ jɔnya tigilamɔgɔw olu ka hakilinaw u kan. Tuma min na ni faraɲɔgɔnkan jamana ye ni o cira ni Mali nana ka na ka yɛrɛma hɔrɔnya ta, jamanakuntigi Modibo Keyita a ye a yɛrɛ yɔrɔ janya Léopold Sédar Senghor la. A don kama ale de kun ye Sénégal jamana o ɲɛmɔgɔ ye, o kuntigi de kun don min ni Faransi de kun b'a ka kɛtaw fɔ a ɲɛna ni ka tila fɛnɛ ka a yɛlɛmɛ yɛlɛmɛ i n'a fɔ ŋɔmi. Modibo Keyita ale y'i kɔdon Senghor la ka sɔrɔ o la ka i ɲɛsin Ahmed Sékou Touré ma. A don kama ale kun ye Laginɛ jamana kuntigi ye. Ka na se Kwame Nkrumah ma, a don kama ale kun ye Ghana o jamana kuntigi ye. A nana ka na i ɲɛsin ni jamana kuntigi fila ninnu ma
ka fara ɲɔgɔn kan tɔn dɔ n'an k'o ma ko union ka o sigi sen kan min ni o bɛ jamanaw kofɔ jamana minnu n'olu bɛ farafina tilebin fan fɛ bolo fɛ n'an k'o ma danya walawalali na faransikan na ko union des états de l'Afrique de l'Ouest. San 1963 la Modibo Keita a nana ka na a sen don baara belebele la n'o ye sɛbɛnni baara ye, sɛbɛnni min ni o bɛ tali kɛ kulu la, kulu min ni o bɛ golofina bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan k'u ka kelenya kofɔ. O kulu, o bangeni, o sariya sɛbɛnni Modibo Keita nana ka na a niyɔrɔ ta o la, wa a nana ka na kɛ ŋana ye o sɛbɛnni fana o kɔnɔna na, ka da kan a jirala k'a fɔ kulu min kofɔlen filaw ye n'an ko madɛnya walawalali na faransikan na ko Organisation de l'Unité Africaine ni o ye OUA ye. Modibo Keita bolonɔ min bɛ a tɔn bangeni sɛbɛn na, o mɔgɔ ka dɔgɔn k'a fɔ ko min ye o bolonɔ ɲɔgɔn bila a kumakanw na. Modibo Keita tuma min na ni OUA ni o lajɛw nana ka na kuncɛ Addis Abeba o jamana kan ni o ye Ethiopie ye. Modibo Keita a sɔrɔla o la ka an ka pankurun ta ni o ye faso pankurun ye. A bolibaga bɛɛ lajɛlen ye an ka fasodenw ye ka na se a kɔnɔna baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma. Hali n'a kɛra k'a pankurun tiɲɛna, a labɛnni o baaraw kɛbaga bɛɛ ye an ka fasodenw ye. Modibo Keita ye o pankurun ta. Farafina tilebin fan fɛ bolo jamana ɲɛmɔgɔw caman bɛ yen ka u ta ka taa u bila fɔ u ka jamanaw kan. O pankurun la ni o ye an ka faso Mali o pankurun ye ni ka sɔrɔ o la ka segin ka na Mali kɔnɔna yan. Modibo Keita y'o kɛ. Modibo Keita a nana ka na a ye k'a fɔ min ye an sigiɲɔgɔn jamana dɔ ye, gɛlɛya bɛ o ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Algérie jamana ye. O la Modibo Keita ale ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka welekan bila ka a lase a don kama Maroc jamana masakɛ ma ani Algérie jamana mɔgɔ minnu tun bɛ a don kama no olu bɛ wulikajɔw la ani u ka jamana ɲɛmɔgɔw k'a fɔ ko u ka fɛɛrɛ kɛ u ka ɲɔgɔn ye. O de senfɛ min ye Maroc jamana masakɛ ani Algérie jamana masakɛ ye, olu fila bɛɛ lajɛlen nana Bamako ka na Modibo Keita k'a ka welekan ka a lamɛn walasa cɛncɛn kan kɛlɛ min tun bɛ ni jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ Algérie ani Maroc o dancɛkow ye. O kɛlɛ o nana ka na sila sa Modibo Keita ale sababu ɲuman na. O y'a sɔrɔ fɛnɛ ka kɔn o mankanw ɲɛ. Modibo Keita a ye wulikajɔ ani dɛmɛniw caman de ta adamadenya yɛrɛ nasira fɛ fo kana a ɲɛsin fɛnɛ kɛlɛkɛminɛnko nasira fɛ ani kɛlɛdenko nasira fɛ walasa min ye Algérie ye o bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ka bɔ Faransi o ka jɔnya jugu la. O jɔnya jugu min ni o bere nana ka na kari n'o jɔlɔkɔw nana ka na waga ka bɔ Algérie da la ka bɛn ni san 1962 ye. Modibo Keita wagati caman jateminɛw ani sɛgɛsɛgɛliw tɛmɛnen kɔfɛ ka daminɛ san 1963 la ka na bila san 1966 la. Modibo Keita ale nana o la ka ni kura fiyɛ jɛɲɔgɔnya min tun bɛ Mali jamana, Senegal jamana, Haute-Volta jamana ani Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Ka da kan min ye gɛlɛyaw ye olu kun nana ka na kɛ ni jamana saba ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ ka a masɔrɔ Senghor ale ka janfa walew olu fɛ. Modibo Keita a ye i jija sira ninnu ka u bɛɛ lajɛlen lakuraya ka tɛmɛ kɛ kɔrɔlenw kan ka hakilinan kuraw ka olu fiyɛ jɛɲɔgɔnya in na. Ka teriya sira, badenya sira ani baraɲɔgɔnya sira kuraw ka olu yɛlɛ k'u ɲɛsin ni jamana kɔnɔ mɔgɔw olu ma, jamanakuntigiw olu ma. Modibo Keita a kɛra mɔgɔ ye tuma bɛɛ ani wagati bɛɛ a ka cɛsiri barika de bonyana wa a ma sɔn don kelen si ale walima a ka jamana o ka taa i sen don jamana wɛrɛ o kungo la k'o jaratigɛ o nɔ na ka taa sɔrɔ ani u ma bɛn a kan. Ni an ko o ma ko nɔ nali ɲuman, Modibo Keita kɛra o lafasa bagaba ye wa a ye senkɔrɔma tenteni ta fɛnɛ ka a ɲɛsin lamagadaw ma, lamagada minnu ni olu bɛ mantonya lakali kofɔ n'an ko ma ko mouvement nationaliste. O ye kulu minnu ni olu bɛ u yɛrɛma hɔrɔnya ɲini k'u kanabila ɲini wa Modibo Keita a ye senkɔrɔma tenteni ta ka ɲɛsin o kulu ani o ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma. O kulu dɔ la a bɛ se ka kelen ta k'o kɛ ɲɛjirala ɲɛ. O ye Front de Libération Nationale ye n'o ye kulu ye, kulu fasolaka min ni o bɛ Algérie jamana bɔlen bolo la ka o kofɔ. Modibo Keita a ka dɛmɛ barika bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ ka a lase olu ma. O dɔrɔn fɛnɛ tɛ, farafinna yɔrɔ de bɛ yen fɛnɛ ko kungo ani gɛlɛya wulila ka ɲɛsin o jamana kɔnɔdenw ma walima ka ɲɛsin o fangaw ma ka sababu kɛ min ye farajɛla o janfa jugu ye.
Modibo Keita a ye dɛmɛni ta fɛnɛ ka a ɲɛsin o jamana kɔnɔdenw ma walima ka ɲɛsin o jamana ɲɛmɔgɔw ma o wagati ani o tumaw olu kama. Modibo Keita ale ka ɲɛnamaya ɲɛfɔliw o tɛmɛnen kɔfɛ a n'a ye kalan ni kalan minnu kɛ.